Assalamu alaikum an balma abonnew baw be fo kaw ni sogoma aw balmance maître badra ali badini di sabari kan sogoma da na nya kanu ka nyini ala fe ni ka boni ala to bakile ye kana o daw man no e tasrifu ye no e bismillahir rahmanir rahim ka tasrifu ye namba fo ma arabu kana ko basmalat nya do ko aw bela jene be basmalatu valer lo a bela jene be bismillahir rahmanir rahim valer lo a bɛɛ daminɛna bisimilahi rahmani rahim a bɛɛ bɛ laban ale de la parce que kuranɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra bisimilahi rahmani rahim de kɔnɔ masha Allah bisimilahi yɛrɛ ka sɔrɔ ka taa yɛrɛ sɔrɔ fatiha yɛrɛ kɔnɔ fatiha yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka fara kuranɛ bɛɛ kan o bɛɛ bɔra bisimilahi rahmani rahim de kɔnɔ inshallah donc bisimilahi fɛn dɔ le ye a bɛɛ bɛ daminɛ yen de a bɛɛ bɛ laban yen de inshallah ayiwa sɔgɔma na y'a ɲini ala fɛ n bɛna na bɔ ni tasirifu ba dɔ ye n'o ye nin ye n'o ye basmala ka tasirifu ba ye ni i y'a wuridi su fɛ n'ala sɔnna ma ni dugu jɛra tile ti bin fiyewu wallahi f'i k'i ka makoɲɛ sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ni wari lo su ko ni dugujɛ lo i y'a wuridi su fɛ yanni dugu bɛ jɛ k'a fɔ tile bɛ ben wallahi fo ala k'i tulomajɛ n'i ka hamina ko ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ baara de ɲini na o kelen de don hami o hami y'i sɔrɔ n'a ni nin baara nin bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn n'i y'a ta dɔrɔn wallahi ɲɛtugu ni ɲɛ yɛlɛ don tasirifu de don a ka teli baasi tɛ a bɛ baara cogo jumɛn yan'an b'a bɛɛ daminɛ an bɛna ɲini aw fɛ fɔlɔba aw ka abonné a ye abonné sɛni kan a kana ɲina ka notification like pour que ni video bilara hali n'aw connecté tɛ n'a nana connecté a bɛ video sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ a kana ɲina ka video nin partager walasa an balima minnu bɛ yen n'olu ye silamɛw ye n'o t'an ka page nin kalama o fana ka se ka bɔ a kalama ni ka se k'o yɛrɛ nafa ni an ka ala tɔgɔ tilantaw ye an b'a ɲini aw fɛ a kana ɲina dɛ groupe b'an bolo groupe fila an b'a fɔ de ko groupe n'o tɛ kalanso de don kalanso de don parce que an bɛ kalan sugu bɛɛ de bɛ k'a kan ka taa lɔnni yɛrɛ fan fɛ kuranna ka lɔnni bolo kan ani turabu cɛ 30 ka waati min bɛ jigin cogo min na turabu sarakaw bɛ fɔ cogo min na baara bɛ kɛ cogo min na karamɔgɔya yɛrɛ bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma i ka kan ka mun kɛ ka karamɔgɔya tɔgɔ sɔrɔ ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ k'i mako dilan a kɔnɔ ka maa wɛrɛ mako dilan karamɔgɔya tana ye mun ye o n'a ɲɔgɔnna dama kalan de bɛ yen groupe in sanfɛ a bɛ ɲini aw fɛ a ka jija a ka na abonné a ka don groupe in kɔnɔ ko n'ala sɔnna a ti nimisa tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1420 kalo sara ye 460 de ye mɛ nka n'i yɛlɛla kan i b'a dɔn ko i ma lankolon kɛ inshallah ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ n'ala sɔnna n'a nana ala tɔgɔ tilan ka ban an bɛna whatsapp ka numéro bila commentaire la ni baara in bɛ kɛ cogo jumɛn i bɛna bisimilahi rahmani rahim i b'a sɛbɛn siɲɛ 787 i bɛna suratul fatiha yɛrɛ kuturu sɛbɛn fo ka taa se wala dɔɔnin na ma siɲɛ 111 i bɛ y'a wadudu sɛbɛn siɲɛ 2222 i bɛ y'a tafaya ilu sɛbɛn n'o y'a ka ruhaniya tɔgɔ ye siɲɛ 111 i bɛna sɔrɔ sisan ka waati min ci nɛgɛ walaka kan i b'ale bila tasuma kɔnɔ i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ nasi nin mun i bɛ to ka wurudi kɛ mun wurudi de bɛ kɛ i bɛna wurudi min kɛ n'i ye nasi mun ka ban i bɛna wurudi min kɛ o de ye bisimilahi rahmani rahim 7087 n'i y'o wurudi ka ban i bɛ fatiha kalan siɲɛ 111 n'i tilara o la i bɛ y'a wadudu wurudi siɲɛ 7000 ani siɲɛ 80 ani siɲɛ 3 n'i tilara o la i bɛ mɛlɛkɛ tɔgɔ nin wele y'a tɔfa ya ilu siɲɛ 1111 n'i y'a wurudi su fɛ a ka ca ala fɛ dugu ka gbɛ tile ti bɛn fiyewu f'i ala k'i tulomajɛ i ka ɲini fɛn na wallahi an t'aw nɛgɛ dɛ wallahi an t'aw nɛgɛra an bɛ min dira aw ma ala b'a kalama a y'a ta a k'aw yɛrɛ dɛmɛ a y'a ta aw k'a yɛrɛ bɔ sigɛn na n'a ye duwawu k'an n'u ye o b'an n'u wasa inshallah a kana ɲina ni baara nin n'i b'a daminɛ i ka kan ka saraka dɔ bɔ saraka min diyara e yɛrɛ nisɔn ye e dusukun na e yɛrɛ b'a dɔn n'i y'a saraka min fɛn min n'i y'a ta ka di mɔgɔninfin dɔ ma a nisɔn bɛ ja i bɛ saraka bɔ i b'o fɛn ɲini k'a saraka fɛn ma bɔ fɛn na ka sɔrɔ ka ala dari daminɛ ala ka barika don a kɛbagaw ye ala ka duwawu jaabi kɛ aw salamu aleykum